sigiden bina ni shikina kalafili bɛ kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu y'u kan bɔ masakɛya nɔfɛ ni maa min ka kala ta n'o cayara ni tɔw ta ye e bɛ ta kɛ masakɛ ye an ka jamana kiirisoba fɛ n'o ma se ka kɛ i b'a ye k'a fɔ mun kɔni ye jamana kiirisoba ye a bɛ mun ye kalafili kura o bɛ labɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ mun ye karidenya dɔ fɛ mun ye walasa ka aw cɛ bɔ ɲɔgɔn na mun bɛ se kɛ maa bɛ sɔrɔ mun bɛ kɛ masakɛ ye aw cɛ la tile 7 kɔfɛ ni mun ye aw minnu y'aw kan bɔ masakɛya nɔfɛ ni kalafili kan ka k'aw ni ɲɔgɔn cɛ ni maa kelen sara aw cɛ la walima ko dɔ ye o dɔ la kelen sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ mun kɔni y'an ka kiirisoba ye ale bɛ se ka mun ye kalafili ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ mun ye dɔgɔkun kelen ka kɔn mun ye kalafili ɲɛ wa a bɔlen a dɔgɔkɔrɔ o cayalenba o ye dɔgɔkun 2 ye wa kalafili bɛ labɛn an ka jamana kiirisoba fɛ walima kalafili labɛnbaw fɛ mun ye maa 2 fɔlɔ minnu ka kalafili ta o cayara ni bɛɛ ta ye maa mun ta mana caya ni tɔkelen dɔ ta ye i b'a ye k'a fɔ o de bɛ ta k'o kɛ masakɛ ye jamanadenw fɛ maa 2 minnu kan ka taa kalafili la n'olu ye bɛɛ dan ni o kelen n'o o tanyana walima ni ko dɔ y'o sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ mun kɔni bɛ tugu o la o de bɛ ta k'a bila a nɔ la wa a ti bɔ a dɔgɔkɔrɔ koyi mun kɔni ye ka labɛn kuraw kɛ ka ɲɛsin o ma a bɛ ta mun ye aw yɛrɛ dama minnu ye ɲɔgɔn dan aw minnu ye kan bɔ masakɛya nɔfɛ a bɛ ta o sira fɛ ka na dɔɔni dɔɔni wa aw maa 2 ni ɲɔgɔn cɛ aw minnu kan ka taa kalafili la ni jamanadenw kan ka mun ye kala fila aw maa 2 ni ɲɔgɔn cɛ ni aw 2 dɔ la kelen tanya la mun kɔni ye an ka jamana kiirisoba ye ale bɛ se mun ye ka wuli ka jɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na mun kɔni ye ka kalafili ye ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ tile 15 wa a tɛ tɛmɛ o kan